An balima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Jɛkulu min sigira sen kan farafina ani faransika lajɛrɛ labɛnni baaraw kama Senosafu u ka ɲɛbila baara dɔw o nun donna u fɛ min bɛ na kɛ sababu ye ka tali kɛ bozow kan olu ka baaraw kan lajɛrɛ in kadara kɔnɔ walasa ka se ka Fleuve Niger babolo ka saniya ani k'a lakana mɔgɔ 400 olu de ka dɔnniw kanguruyala baara in ɲɛdɔn kan kɛnɛ ɲɛmɔgɔya u tun bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita furumuso bolo Keyita Aminata Mayiga an ka mɔgɔ minnu tun b'a kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Jara Ibrahima Kulubali nka Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye. Maa ɲɛma minnu kun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna fɛn kelen de kan Fleuve Niger babolo min bɛ tɛmɛ an fɛ yan ni wulikajɔ ma kɛ k'a lakana a laban bɛ buruja jɛgɛw minnu bɛ a kɔnɔ olu laban bɛ tunu ka sabu kɛ falen bɛ sidɔnbaliw minnu ni olu bɛ ka ye a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ɲamanw bɔnyɔrɔ fana bɛ ka kɛ a ye bagaji minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ji yɛrɛ tiɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnyɔrɔ kɛ bɛ Fleuve Niger ye bosow ka nin wulikajɔ in farafina ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bɛɛ min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ janvier kalo nata o labɛnni jɛkulu de ye hakilina in sigi sen kan a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmɔgɔw ka baara dafa u bolo kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minisiriso min ɲɛsin bɛ ji ni kungo lakanani ma walasa an ka Fleuve Niger babolo bɛ se ka lakana jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka hakilina in da kabini san 2002 ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan min bɛ ɲɛsin Fleuve Niger babolo lakanani ma wa o cakɛda in ka baara bolodalenw segera ni o ye Marɔku dugula Marakɛsi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kun bɛ ka kɛ yɔrɔ min na diɲɛ seleke naani bina k'u kan an ka jamana ɲɛma furumuso Keyita Aminata Mayiga ye a ka nisɔndiya jira baara in na ka sabu kɛ a ka fɔla nafaba de bɛ a wulikajɔ la barisabu ka da kan n'i ye babolo in lajɛ Fleuve Niger don dɛmɛnw na ni kuma diyara an da an b'a fɔ ko kabini lawale la a ye mɔgɔw mago ɲɛ bɛɛ sigin kun bɛ ka waati min kɔnɔ sa o waati de sera lajaliminɛ dɔw kɛra bonyamasegin ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kurun min ni motɛri bɛɛ la olu lajalifɛn ninnu dara k'u di jamana ɲɛma furumuso tɛgɛ mɔ a ka a di mɔgɔw ma maa minnu ni a ka kan. An bɛ baara la baaraba de bolodala bi ani bozow de bɛna baara kɛ ka se ka ba in saniya bozow dɔrɔn tɛ bozow fana n'u denw n'u mɔdenw olu de bɛna u ka bozoya bila sira la pour que ka ba in saniya o baara ye mun ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ba in a nɔgɔlen don mɔgɔ caman bɛ yɛrɛ u tɛ yan jɛgɛ dun u tɛ sɔn ka ba in fɛn fosi dun mun na parce que ba in nɔgɔlen don mɔgɔw bɛ ɲaman filɛ a kɔnɔ mɔgɔw bɛ teinture filɛ a kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ minnu bɛ mine na u bɛ ji façon dɔw k'a la n tɛna tɔgɔ fɔ aw yɛrɛ b'a faamuya nka n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma an kelen tɛ se o de la sommet France Afrique kɔnɔna la Senosafu ye nin boloda fɛn ɲumanw de don mais anw yɛrɛ en tant que ministère an yɛrɛ bɛ ka baara caman kɛ ba in kɔni ni sommet banna anw fana ka baaraba de b'a la hali ni nin tɛ an bɛ ka saniyali kɛ dugu fan caman na sommet dɔrɔn tɛ an ka baara de don an bɛ mɔgɔw dɛmɛ an bɛ kominiw dɛmɛ parce que an fana ka baara fanba tɛ nin ye mais an bɛ tɔw de dɛmɛ an bɛ population dɛmɛ ka kominiw dɛmɛ k'u ka baara kɛ donc an b'a fɛ nin baara in a ka sinsin mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka dɔ k'a la u ka dɔ k'a la an bɛ ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw sensibiliser parce que halisa ne ɲɛna mɔgɔ caman m'a faamuya k'a fɔ sigida mana nɔgɔ a nafa a tiɲɛni bɛ daminɛ an yɛrɛ de la donc ni mɔgɔw y'o faamuya la dɔ bɛ bɔ baarajuguw la mais baarajuguw tɛna se ka dabila yɔrɔnin kelen il faut que faamuyali de kɛ anw kɔni anw ministère b'an ka baara kɛ mais an b'a ɲini aw fana aw min ye telew ni radiow ni fɛnw ye aw ka mɔgɔw sensibiliser pour que u k'u kɛwalew falen ni kɛwalew falila la dugu bɛ yɛlɛma. Ni ɲɔgɔnkunbɛba in yɛrɛ la min yɛrɛ jɔra mɔgɔw hakili fɛ kosɛbɛ o ye ɲajɛw minnu sigira sen kan an ka laadala ɲɛnajɛw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana yɛrɛ dɔmɛ ni jilafɛn min ye Mali ani Bamakɔ yɛrɛ dɔmɛ ni jilafɛn min ye ni o ye Bama ye olu laadala ɲajɛw sigira sen kan kurunboli ɲɔgɔndanba fɛnɛ sigira sen kan min senfɛ bozow y'u ka dɔndaw jira Bamakɔ sigida 6 minnu kun bɛ kɛnɛ kan a kelen kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kurun kun bɛ yen kilomɛtiri 2 ɲɔgɔn nata ni ka segi o de kɛra ɲɔgɔnda la a bɛ da kunjɛ kuma min commune kati sigida 4 nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la dalasi 40 dira ale mɔ jɔyɔrɔ filanan o bɛ commune den bolo dalasi 30 o dir'o mɔ
jɔyɔrɔ sabanan bɛ sigida 5nan bolo commune 5 dalasi ba mugan dira o ma nin ɲajɛ dumanba in bɛɛ lajɛlen sigilen senga a bɛ fɛn kelen min fɔ o ye dunani jatigiya min ni o sabatilen don Mali kɔnɔ kabini an bɛnbakɛw tile o kelen de don janvier kalo nata tuma min na ni farafinna ani faransi jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ sigi senga. Sanfɛ kalanso min bɛ wele Université du Sahel ka sanga n'u ka kalanden kun sabananw ka boli ye u ka dɔnniw kankuriyalen kɔfɛ kɛnɛ dɔ sigira sen kan walasa k'u ka diplôme di u ma a kɛra sibiri don de Amdalaye Asela ekɔliso in yɛrɛ la Amadu Kamara ani Muhammed Sidibe Sherifula Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Sanfɛ kalansoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Université du Sahel ka kɛɲɛ ni a ka baaraw bolodacogo ye a ka kalanden kulu sabanan 3e promotion olu ka kalan kuncɛ baaraw bɛɛ lajɛlen bolodara bi u fɛ min tɔgɔ dara Mahmoud Kati n'ale tun ye dɔnnikɛbagaba ye an ka jamana kɔnɔ a denfaya dira premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Ousmane Isufu Mayiga ye maa 40 bɔɲɔngo yamaruya sɛbɛn dira olu bɛɛ lajɛlen ma min b'a jira k'a fɔ ko u ye kalan min nun don ko bi y'a kuncɛ don ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a faamu k'a fɔ silamɛya ye suli kɛ ka taa furu ma sabu ale de sira ye sira min silamɛya yɛrɛ sɔnn'a ma den ɲumanw ka sɔrɔ a kɔnɔna na n'olu bɛ wele ko halalaw o de ye sira fana ye n'o ye jideli sira ye o de ye sira fana ye cɛbaw minnu bɛ na n'olu bɛ na jɔ diinɛ kɔrɔ ani jamana dilanni kɔrɔ n'olu bɛ sɔrɔ o sira de fɛ o cogoya kelen na silamɛya ye suli kɛ tuguni k'an bali furusa fɛnɛ ma fo n'a kɛra lahaliyaw la kari tɛ lahaliya minnu na walima dɔrura siraw kan o de kama aw ka kalanden muso ani aw denmuso a ye mémoire dɔ labɛn mémoire min thème bɛ kuma furusa kɔlɔlɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ya rabbal alamin ala ka faamu ɲuman d'a ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kalansoba in n'o ye Université du Sahel ye a ɲɛmaaw ka fɔ la olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ bɛnnen bɛ yaasa k'an ka jamanadenw k'u la kalanw na i n'a fɔ arabukan ani diinɛ ka fara taabolo kura min yɛrɛ bɛ diɲɛ bolo bi n'o ye subahana mansin o degeli ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ olu ka nin kalanso in na wa maa 40 min kɛlen filɛ k'u ka kalan kuncɛ nin ye u bɛɛ lajɛlen ni dɔnniyabaw de bɔra min bɛna kɛ u yɛrɛma sababu ɲuman ye u ka siniɲɛsigi baaraw la. Musaja dondo basigi dondo keleya dondo dina kunkortaya dondo an ka faso ka basigi an'a ka ɲɔgɔn faamuya o dondo parce que dɔnniya ka bonya dondo dɔnniya jamanaw nation du mɔgɔ kelenw u ka kunkorta an'u ka majigi o bɛ dɔnni ani dɔnnitanya de la arabu poète dɔ ko al ilmu yarfaw baytan la imada lahu wal jahalu yahdimu baytal izzi wa sharafi ko dɔnni a bɛ du kɔrta a bɛ jamana kɔrta a bɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔrta jamana min n'a y'a sɔrɔ ni duloman tun t'a la a dɔnlen tɛ wa dɔnnibaliya fana n'o ye kunfinya ye duba jamanaba mɔgɔba i kɔ ka kari ka kɛ maalankolon ye ka kɛ dukolo ye ka kɛ jamanakolon ye dɔnnitanya de b'o fana kɛ. An bɛ a yira u la k'a fɔ ko nin sanfɛ kalansoba in n'o ye Université du Sahel ye ekɔliden 529 olu de kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛra ye ɲinan san kɔnɔna na minnu bɛna kalan kɛ kalan minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin subahana mansin sariyaw ani diinɛ o faamuyaliko ɲuman ma. An bɔra kɛnɛ min ka sisan ni o ye nisɔndiya ni sewa kɛnɛ ye o ye Université Sahel u ka kalanden promotion sabanan olu ka tilali an kun b'o kɛnɛ de kan. Alhamdulillah bi dɔn in na kalanden 40 olu tilala kalanden 40 olu tilala ayiwa u bɔra n'u ka diplôme licence ye minnu ta ye étude islamique ye diina kalan minnu ta ye arabukan ye ani minnu ta fana informatique ye o tuma na an bɔra ayiwa kɛnɛ de kan bi ni fɛn min ye an ka jamana maaba dɔ o kɛra a denfa ye ni o ye an ka premier ministre kɔrɔ son excellence Ousmane Isufu Mayiga alhamdulillah an kun bɛ kɛnɛ de kan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi minash shaitanir rajim. An b'a latanu k'a latanu tuguni k'a fɔ Ala ni ce ka université mɔgɔw fɔ ka kalandenw fɔ ninnu ye diplôme sɔrɔ k'u fɔ k'u bɛɛ wala ani l'école karamɔgɔw an bɛɛ kɔntalen don bi u y'u ka diplôme sɔrɔ an nana yan u ye bonya don ne la Ala ka bonya d'u la Ala ka bonya segin u ma o diyara an ye kojugu Ala k'u dɛmɛ Ala k'u dɛmɛ Ala k'u dɛmɛ.
u ka ni sɔgɔmada in na lajɛrɛ a kɔni kɛra nisɔndiya ani sewa bari sabu k'a da kan maa minnu tilara kalan na n'u ka kalankuncɛ sɛbɛnw dir'u ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen u ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin ni kalanso ɲɛmaw ma wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu ye k'a fɔ ko ala ka saan nata o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la ni ka bɛn ni kalanden kura wɛrɛw ka baara kuncɛli baaraw ye. ولا يمسنا فيها لغوب صدق الله العظيم. silamɛya kalanso wɛrɛ min bɛ wele ko Institut Islamique Nahar Joliba kalanso in ka san 50 o sɔrɔla ɲɛnamaya la o ɲaɲali baaraw kadara kɔnɔ sibiridon u y'o kɛnɛ sigi a kɛra Badalabugu de kalanso in yɛrɛ jabala la Usman Sogo de bɛ walawalali caman ka ɲɛ ale de tun bɛ Serifila Jabaraniso tɔgɔ la. I n'a fɔ a bɛ deli k'a kɛ san tɛmɛnenw na cogo min na kalanyɔrɔ min bɛ wele ko Institut Nahar Joliba a k'a ka san 50 ɲaɲani ɲɛnajɛw sigi bi sibiridonya in na wa a kɛra kɛnɛ fɛnɛ kalanyɔrɔ ɲɛmaw bolo u ka se ka hakilijigi kɛ kalanyɔrɔ in na kabini donni min kama a sigira sen kan ka na se bi ma. Maaw bi an bɛ ka Naharu Joliba a ka san 50 san a kɛli ka san 50 sɔrɔ o san an bɛ ka o ɲɛnajɛ de kɛ bi. Naharu Joliba yɛrɛ ye école ye école ba don madrasa de don madrasa ba de don a dɔnnen bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na a école ni a créé là depuis 1966 donc a créé mɔgɔ dɔ ka so kɔnɔ n'o ye Ibrahim Kuma ye ala ka hinɛ a la n'a bɛ Badalabugu yanni a k'a yɛrɛ ka terrain sɔrɔ a b'o terrain de la bi donc a créé le ala y'a kɛ mɔgɔw y'a dɛmɛ maliyɛnw y'a dɛmɛ arabu jamanaw y'a dɛmɛ arabu jamanaw caman y'a dɛmɛ yaasa ka kilasi minnu bɛ yen n'aw ɲɛ b'u la o kilasi ninnu jɔ ani u y'a dɛmɛ aussi kalan yɛrɛ cogoya u y'a dɛmɛ o kan parce que u ye matière caman don Naharu Joliba la matière minnu yɛrɛ tun tɛ kalan na madrasaw la ka kɔrɔ matière minnu ni madrasa tɔw tun b'a jate kafiriya kalan ye mais bi bɛɛ bɛ girinna kan bi i n'a fɔ matière scientifique physique chimie ani mathématique donc Naharu Joliba de kɛra o fɔlɔ école fɔlɔfɔlɔ ye min ye o matière enseigné a ka école la wa karamɔgɔ wɛrɛw tun bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la Mali fan fɛ Mali fan wɛrɛw la ani Bamakɔ yɛrɛ fanw na ka na o matière kalan yaasa u ka se ka taga a kalan u ka kalandenw kun ka madrasaw la donc n'i y'o yɔrɔ lajɛ Naharu Joliba ye madrasaba ye donc bi don ye donba ye min bɛ mɔgɔw hakili lajigin koba la. Hinɛ ɲɛmaw ani politiki maa caman yera kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri ka nɔnabila minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin diinɛko ani batokow ma ka taa se an ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin duguma kalandenw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma. An bɛ ala tanu ka wale ɲuman dɔn ala min ye an sigi nin san 50 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Naharu Joliba la n nana tiɲɛ don ka na minisiri min ɲɛsinnen don an ka diinɛko ma a taamanen don o de y'a bali ka se yan n nana ka na jɔyɔrɔ fa en même temps an bɛ se k'a fɔ ne nana ni fugula fila ye n nana ka na minisiri jɔyɔrɔ fa parce que n ye minisiri ka chef de cabinet ye n nana fana parce que ne yɛrɛ ye n ka kalandenya kɛ Naharu Joliba de la fo ka baki sɔrɔ ka sɔrɔ ka sanfɛkalanw continuer donc o ye nisɔndiya fila faralen ɲɔgɔn kan ka minisiri ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka kalandenw encourager an yɛrɛ y'a ye kɛnɛ in kan seereyaw minnu bɛɛ lajɛlen kɛra Naharu Joliba yɛrɛ ye jɔyɔrɔ min fa an ka jamana kɔnɔ kalanko la diinɛko la jamanako la parce que anw bɛ jamana baara la bi alhamdulillah ala ye o kalifa an na nka bɛɛ bɛ dépend i ka formation yɔrɔ lamɔ yɔrɔ de la lamɔ ɲɛ o de bɛ mɔgɔ lase yɔrɔ caman. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kalanyɔrɔ ye n'o ye Naharu Joliba ye a bɛ jate kalanyɔrɔ fɔlɔ dɔw fɛ kalanyɔrɔ min sera ka dɔnkili ani fɔlisenw fara ɲɔgɔn kan ani ka taa se madarasa kalanyɔrɔ fɔlɔ ma mun ye diɲɛ dɔnni kuraw ye matière scientifique k'o don a ka kalanyɔrɔ la k'a kɛ ni a ka lakɔli karamɔgɔ dunanw ka bɔ arabu jamana kɔnɔ olu ka cɛsiriw ye kɛnɛ in kuncɛra ni bonyamasegi baaraw kɛli ye ka ɲɛsin Mali teri arabu jamanaw ma. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ bi walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlen ninnu.
Côte d'Ivoire jamana kono jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara juma tɛmɛnen a ye yɛlɛma manganin do jamana ɲɛmayaso kɔnɔ u k'a ma ko mini remaniement gouvernemental ministre fila bɛ yen olu jiginna olu la ministre min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ka sabu kɛ fangaɲinijɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmayaso dɛmɛ ni u ko a ma ko coalition présidentielle bɛnka dɔw taara kɔsada in na min ma taa u jimin sira fɛ Abdallah Albert Touakeus Mabri ni ale kun ye ministre ye min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma maa min bɛ bila a nɔ na gouvernement kɔnɔ o ye Marcel Amon Tano ye Alassane Dramane Ouattara ka jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ ni o ye présidence ye directeur de cabinet kun do ni ministeriya jɔyɔrɔ ye Mamadou Sanogo ni ale ye ministre ye min ɲɛsin bɛ jɔlikow ni duguba kɔnɔ kow mɔ soko ani logement sociaux ko o ministeriya o bi bila ale ka bolo kan ale bi bila maa min nɔ na o jɔyɔrɔ la ministeriya la o ye Kona Ɲamiyɛn ye Albert Touakeus Mabri fangaɲinijɛkulu min bɛ wele ko Union pour la démocratie et la paix en Côte d'Ivoire UDPCI o ma do fangaɲinijɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka Alassane Dramane Ouattara dɛmɛ kabini gbagotile la ni u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Laurent Gbagbo bi ka sebaya di Alassane Dramane Ouattara mɔ u b'u yɛrɛ wele ko Rassemblement des oufouettistes pour la démocratie et la paix RHDP Kolowarikaw ka yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛba jamana ɲɛma fɔlɔ Félix Houphouët-Boigny ko u ye o ka hakilinaw lapasabaw ye UDPCI kun ye RHDP tɔnden ye nka u ni Alassane Dramane Ouattara fɔra ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ min na o ye de k'a fɔ décembre kalo tile 18 wasadensigi kalataw minnu bɛna kɛ élection législative Kolowari dugukolo kan RHDP kɔnɔ maraw bɛ tila fangaɲinijɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min barisabu ka d'a kan olu de bɛ jɛla o kumana u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ u ka lajɛ ka maraw tila u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'i kamɔ yɔrɔ min na ka wasaden sɔrɔ yɔrɔ min na UDPCI fangaɲinijɛkulu ni Albert Touakeus Mabri ministre ye o tɔnden ye fangaɲinijɛkulu jɔna ni yɔrɔ ta la o kumana décembre kalo tile 18 wasadensigi kalata nata la UDPCI b'a fɛ ni nka min ye maa 21 ye k'o bɔ olu ka se ka wasadenya sɔrɔ wasabulon kɔnɔ Kona Ɲamiyɛn ale min fɛnɛ kun bɛ logement sociaux ko ani sojɔko kunna ale ka fangaɲinijɛkulu UPCI o fɛnɛ ta y'o kelen de ye n'a ma ɲa k'a fɔ ninnu ɲɔna u ni yɔrɔ la wasadensigi kalataw la u yɛr'u y'a lajɛ ka da tan ka bɔ jamana ɲɛmayaso fangaɲinijɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in na ni o ye RHDP o de kosɔn Alassane Dramane Ouattara fana a ye fu siri u ka ministeriya da la Burkina Faso jamana kɔnɔ Blaise Compaoré ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP minnu kuma fɛ ka furanjɛrɔ ka fo jaso ni a ɲɛmaya kun bɛ général Gilbert Diendéré bolo Blaise Compaoré taamaɲɔgɔnkɔrɔ Baɲi RSP ɲɛma kɔrɔ o maa saba kun bɛ minnu kun bolila ka t'u kalifa don Kolowari jamana na bibi in na Kolowari maa ɲɛmaw y'u bila ka segin Burkina jamana kɔnɔ maa fɔlɔ o ye sergent chef Roger Koussou Beye u k'a ma ko le Touareg maa filana o ye Zerbo Mohamed ye maa sabana o ye adjudant Wekuri Kose ye ninnu bɛɛ lajɛlen dogolen kun do Kolowari jamana kɔnɔ kabini ka fɔ jasoli ma sira sɔrɔ furanjɛrɔ fanga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nka jumadon novembre kalo tile 25 u bilala Kolowari maa ɲɛmaw fɛ ka na Burkina Faso jamana kɔnɔ k'u di Burkina maa ɲɛmaw ma kabini Burkina maa ɲɛma kuraw kɔni ɲɛ ni maa saba ninnu bisimila u y'u ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin Kolowari jamana ma ko nin na kɛ sababu ye ka fɔ jaso min ma sira sɔrɔ ka ɲɛsin furanjɛrɔ fanga ma sango san 2015 a kungu n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na se ka si dɔ min jɔyɔrɔ ma na kɛ min ye o la sɛgɛsɛgɛliw n'o bɛɛ lajɛlen bugun natigɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso faaba Waga kɛrɛfɛ maramafɛn marayɔrɔ min ni bin kɛra o fɛnɛ kan ɲinan zaa daminɛ ani ka fɔ jaso min fɛnɛ ma sira sɔrɔ kɔsada in na ni nin y'a kalo kelen Burkina ninnu bɛɛ lajɛlen kunnafoniw na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ Burkinakaw ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Simon Compaoré ale y'a ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin Kolowari maa ɲɛmaw ma ni ka labanna ka bɔ ɲamasegin kɛ ka ɲɛsin Kolowari ani Burkina lakanatigilamɔgɔw ma k'a fɔ u ka tɛgɛden ɲɔgɔnma de bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ni basigi sinsin an ka kɔnɔ ninnu na Gambie jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen faba la Banjul la fanga senamatɔnw warala ɲɔgɔn kan ka nisɔngoya taama sigi sen kan ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye k'a fɔ décembre kalo tile gale jamanakuntigisigi kalata min bɛna kɛ Gambie jamana kɔnɔ
u b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ barisabu ka da ka maa kelen tɛ se ka fɔ k'i bɛ jamana ta k'a kɛ lemuruba ye ka bɛn i kelen lamɔ ko dɔ kɛn bɛ ten Yahaya Jammeh ko la sa u kɛn bɛ k'u ka danaya da maa min ka o ye Adama Barrow ye nka walasa Adama Barrow ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye fɔ maa dɔ de bɛ yen o de ka bi o ye jamana ɲɛmaa Yahaya Jammeh ye a bɛ fanga na kabini san 1994 dɔw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ bibi in na fɔ yɛlɛma ka don Gambie jamana kɔnɔ ka maakura di Gambie jamana ɲɛmaaya mɔ barisabu ka da kan ko maa min bɛ yen bi ni o ye Yahaya Jammeh ye adamadenya hakɛlabasa jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jira k'a fɔ adamadenya burujaba don dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ Gambie yɛrɛ kɔnɔ maaw bɛ ka bɔ ka taa sigi wali jamanaw na ka sabu kɛ Yahaya Jammeh ka gɛrɛndɛw ye o kumana olu kɔni b'a fɛ cogo bɛɛ la décembre kalo tile gale nata in kɔni yɛlɛma ka se ka don Gambie jamana ɲɛmaayaso la ni jamana ɲɛmaa kura ye kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale indépendante min bɛ Gambie jamana kɔnɔ o kɔni ye hakilinatigɛ di fanga sinamatɔ ɲɛmaaw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilinatigɛ ka fɔ kalata min ni a bɛna kɛ kɔni a n'a kɛ jɛlenya kɔnɔ. Madagascar fabala Antananarive diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ma ɲɛmaaw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu ka kɛnɛ ka Organisation Internationale de la Francophonie OIF ministriw ta tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaaw ta dayɛlɛla ka bɛn ni sibirido novembre kalo tile 26 ye jamana ɲɛmaa 20 ka taa se 30 ɲɔgɔn na mɔ olu de makɔnɔnen don a kɛnɛ ka kuma ɲɔgɔnya fanbaw bɛna kɛ fɛn da ani tila ɲɔgɔn na de kan minnu ni gwɛlɛyaw don ni ɲɛnabɔcogo bɛna ɲini u la ka daminɛ jagoya furu n'u ɲɔgɔnnaw la ka taa se seko ni dɔnko nasiraw ka kunnafoni diw minnu kan ka kɛ ɲɔgɔn mɔ ani hakili jagabaw fɔ ka taa se lakanabaliya an ka sirabaw kan ani fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan ka se ka banbajiya wale ka a kunbɛn kabini a ma don diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ u k'a ma ko prévention de la radicalisation nka kuma gwɛlɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu fɔtɔ man di i n'a fɔ laadalako la san o san u ko kelen de bɛna tabaliba sanfɛ jamana bɛ jamana la olu dɔw b'a fɛ ka kɛ Organisation Internationale de la Francophonie diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka tɔnden dɔ ye ɲinanza lajɛ in kɛnɛ kan Canada mara yɔrɔ dɔ bɛ wele ko Ontario o b'a fɛ ale ka kɛ tɔnden ye Argentine bɛ o cogo la Corée du Sud bɛ o cogo la olu bɛɛ bɛ ka ɲini ko statut d'observateur ka di u ma OIF fɛ Nouvelle-Calédonie o fɛnɛ b'a fɛ ale ka kɛ membre associé ye nka jamana kelen min kɔni bɛ yen nɔ ni da tɛ ka se ka don ta kɔni na ni o gwɛlɛyalen don diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ɲɛmaaw ma o ye Saudiya jamana ye Saudiya jamana kɔni bɛ k'i sen n'i bolo don cogo bɛɛ lajɛlen la k'a yɛrɛ ka kɛ observateur ye ka dɛsɛ a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ dɔw y'a yira yɛrɛ k'a fɔ ko in gwɛlɛ yan dɛ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ɲɛmaaw dama ma nka tɔn in yɛrɛ ni o ye Organisation Internationale de la Francophonie ye a ɲɛmaayaso ni o ye secrétariat général ye k'a gwɛlɛyan bɛ o yɛrɛ de mɔ ko barisabu ka da kan ko kɔsada in na u bɛ deli k'a lajɛ ka ban hakilimaya kɔnɔ ka Saudiya jamana jaabi ni bonya ye k'a fɔ a ye gafe min ji an ma ko a b'a fɛ ka kɛ observateur ye OIF la a gafew ma se ka dafa labɛn minnu kan ka sabati aw fɛ o labɛn caman b'aw jɛ o kɛra hakilimaya de kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka tɔn OIF b'a fɛ k'a da don diɲɛ kunkanko dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanaw minnu ye Faransi kan fɔ jamanaw ye gwɛlɛyaw minnu bɛ u kɔnɔ ka sabu kɛ fanga labaara cogow ye i n'a fɔ Burundi Gabon Congo Kinshasa Congo Brazza ka lajɛ k'u da don olu dɔw la wali kelen ka hakilinanta dɔw fɔ u taabolow kan o dun man di farafinna jamana ɲɛmaa caman ye o kumana o kuma in fɔtɔ Madagascar fa bala Antananarive f'a ka fɔ hakili kunjɛ mɔ walasa dɔ kana na ɲugun dɔ la. Fidel Castro ale kun ye Cuba jamana ɲɛmaa ye maa min ye wulikajɔ kɛ Cuba jamana yɛrɛ ye yɛrɛta yɛrɛ kadira kɔnɔ jɔnyajuru bɛ se ka tigɛ ka bɔ Cuba jamana sen la cogo min Cuba yɛrɛ a filɛ nin ye Amérique kɔnɔ na continent américain a worodugu yanfan fɛ a fatura ka si to san 90 de la wa a ka janajaw bilan bɛ ka décembre kalo tile 4 nata kɔnɔ a bɛ kɛ dugu min na o ye Santiago ye Cuba jamana kɔnɔ tile 4 kɔnɔ Fidel Castro a su a bɛ jeninde n'a jenina a mugu bɛ laban ka taa ni k'a yeri Fidel Castro a ka wulikajɔw kɔnɔna na a sera k'i tɛgɛ di farafinna mɔ mamana ni farafinna bɔ tangani don jɔnyajuru kɔnɔ Faransi ka jɔnyajuru ani Angleterre jamana ka jɔnyajuru Fidel Castro a y'a ka révolution doni ka farafinna sɛgɛrɛ a taama ɲɔ ni o kun y'a dagawulijɛ ɲɔgɔnderi ye Argentinikaw ka den min ni a tɔgɔ bɛ diɲɛ maa da Ernesto Che Guevara o de y'a ni farafinna tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo kabini o kɛra sa Fidel Castro ani Che Guevara u tɛmɛna ni u ka wulikajɔw ye
san 1964 a ye dantigɛli dɔ kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bina k'u ka Amérique faaba la New York. O senfɛ a y'a jira k'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen ka jɔnyajuruw ka tigɛ ale ka kɛlɛ kun y'o dɔ ye. A ye farafinna jamana 12 ɲɔgɔn na mataama ni ka sɔrɔ ka t'i sigi Congo san 1965. Congokaw fɛ yen Laurent Désiré Kabila maa min bɛ jamana ɲɛmaaya la bi Congo Kinshasa kunna Joseph Kabila o fa o n'a ka kɛlɛcɛw tuma min na olu bɛ Mamuru tilen jɛkuluya la a n'a ka kɛlɛcɛw ye olu ka dɔndaw ka wuriya kɛlɛw kɛcogow la. Nka Angola jamana yɛrɛ de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Fidel Castro a ye dɛmɛba kɛ ye. San 1965 maa minnu kun ye Mouvement Populaire de Libération de l'Angola MPLA Agostinho Neto ka Mamuru tilen jɛkulu yɛrɛ dɛmɛba ye Fidel Castro n'a ka kɛlɛcɛw don. U ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan fɔ Angola k'a yɛrɛ ta ka bɔ Portugal ka jɔnyajuru kɔnɔ. San 1975 MPLA ni o ye Agostinho Neto ka fangaɲini jɛkulu ye. Kiba jamana surasi bata ɲɔgɔn na u ye fangaɲini jɛkulu in dɛmɛ a ka se ka fanga ta nka kɛlɛ tora sen na. Dɔw y'a yira k'a fɔ Kiba ka den min ye sen don Angola kɛlɛ la k'a bɛ t'i jɔ maa miliyɔn kilancɛ la. Farafinna jamana wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni Fidel Castro y'i seko kɛ o jamana masinɛ dɛmɛni fɛnɛ na o ye Afrique du Sud jamana ye tuma min na ni siya woloma fanga bɛ Afrique du Sud jamana kunna apartheid. Nelson Mandela ka fangaɲini jɛkulu ANC a y'o fɛnɛ dɛmɛ wa san 1991 Nelson Mandela a ka bɔko fɔlɔ yɛrɛ ka taa Afrique du Sud jamana kɔ ka bonyamasegin na a y'o kɛ ka ɲɛsin jamana min ma Cuba jamana don. A taara wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin Fidel Castro ma a ye cɛsiri min kɛ ANC fangaɲini jɛkulu ye. A ye cɛsiri min kɛ ANC farafindenw ye walasa nazaraw minnu nana bi u ka farafinna dugukolo kan k'u ka jamana tigiya minɛ u la san joli n'ale yɛrɛ ye san 20 ani kɔ kɛ kaso la. O jɔnyajuruw bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ bi ale ka fiɲɛ sama farafinden ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ala ni Fidel Castro sababu a taara o bonyamasegin na ye. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma.